bien dene mars kalo kleta ani duru samba fla ani muwa ani kelen amunu mala jen fantan nan be fe su ani kelen anga foli ba yo depuis awsigero la ni aga wakati kuna fonia osele mali kuna foni tele jabarani ka ayo bismillah. Kuna foni adamne la amita kulukuru mi yera ni Bamako chawe kilometri bi yoro bonyongola ayira la ka fo ko ileri cotonnier du Mali min kumbe na be fo mako ikoma o barakala koro ya yira ka fo olube dusuma kasila dusuma kasimu depuis izini datugula fo ka se bima oluka hake o maseka duma olu demba tugu yo be se ko ga demba ya balo to kodi ni manyuma unte manyuma mun be kulukuru dugu konona no olu be ka to ko domolo ku ye ala no olu barka olu be ka se ko ga demba ya ta en charge amito kulukuru dugu konona la bi ayira la ka fo ko buko tugini ndo yera akante kelendo ni kewale ya mbika chaya anga jamana konona ya mfuka toko ya nyini ni kewale ya jugu ina bingale walo taleno ka Bamako dugu konona segere Bamako dugu konona yoro jumo Assemblée nationale bola primature bola CCB bola ambassade de France bola op mala sa anga janto yere la korotoko kai anga sarati ka soba mumbe na be fo mako cour d'appel bi so madana ole Amaru Ayasano wele Amaru Ayasano ko min yere na kun nomnele no ka fo kai anga jamana finitigi la ka do faga samba fla anetan fla wakati o nyangili mi ngutale no ka ke ga segere ayere la ka fo ko o nyangili o bana bi Ekoldo nga jakulu mbe no na be fo mako ayamu kunun kari olu nyogon dalaje o nyogon dalaje nyere kerami o kera lampi théâtre konona la o nyogon dalaje kungute dowere ko Musa Nyagali mu secrétaire général ale no labla la Jonasa ale no labla la Sirima Seydou Nyare de la Sirima Seydou Nyare ale naga jakulu yere bela jale mo bisaba ani kele ameta ko kan kibaru la France dugu kono la yira la ka foko bolochili mumbe ka ke coronavirus ko son ka bolochi ke to ko kura yira France ka fe o ko ke to ko kura jumaye o be ka ke uga pharmacie kono la o bolochi fe mumbe uga pharmacie kono la o bolochi fe me ka ke mo de la mo munun si be sambi duru la katabla sambi olovla ani duru la ameta risi dugu jume ameta Moscow sisi jugu de wuli la bi Moscow dugu kono la mo yere te sisi jugu mi bofando nene kunya ka wakati kunguruni kuna foni ko la sama mali kuna foni tele jabarani na aw kambe anyo merema